Don do sɔgɔma ne wuli ne bɛ mankan de mankan dasiri ka yɔrɔ ko de ɲinan ta dugutigi ma ɲinan ka dasiri sɔn dɛ n'a dun wulila a bɛ kɛ mankan an ka dugu kɔnɔ an ka wuli an ka taa ɲɛfɔ dugutigi Anche yele. Ere imena bire imena logo la de o mala ngumbe bi. Ko ya logo de kuntiga soro wi. Aha. Ne re to logo yini yara la ka ngunu kuma do me dugu kono. Fona ngunu ko dugu. Ko dozo ge langulo nu ku taru nyero no fe dugu tigi blona. Dozo ge langulo nu wa. Olu to isa. Fatoma. Nyama nga daba ntaka jane. Fatoma ere sisa na ma abi baragere. Nada ni jele logo tanga taso iga dozo galango nu buwa ngunu fa kana to ki klogo agoro de aya fo te sima ngora Kabe don ke dugu ngono fasamuya ka ci bla be ma soma fara molu ko kono dugu ko mo ko bla na la sona monsieur sisa dugu ingela ara de na siri bole ko no ta ma here de wa kuma be fambe ene daga jilba yare tunendo dugu ne ra tumino nyi ngale ke la sonu chedo ne jilba ci atara sojer na atara bafin nga dugu la na bla ngapta ci la abena ala teme na la sona na ambe ko bolo da ya kete Vamos show. Biko ni funga kala mo sama sugola. Ni sugo. Allah. Ya. Simo idanka. Dan ko tini na koy. Ali ntenturu ni koy. Idanko. Ma ayenga sugola boli koy. Karamo ka sugola boli. Ayenga sugola boli. Sugo bisara yang ko ina. Sugo ma ba sugola. Ayenga sugo ko na boli. Idan sugo ni ko. Ba. Amma ko be sugola. Ba. Sugo. Inshallah. Karamo ko to ma jam duma. Chawala wala gamu. Chawala gamu. Aba. Wala gamu. Aba. Sisa anga tankara mo fe. Wala damna sugo bagala wala. La siyala wala damna sugo bagala wala baba. Ya mina wala damna sugo bagala wala. Anchasima ambanche Simonje. Sumo. Biko wani akara doye. ima sogo faka Nunu de nga sugola bulinga. Ufana tugurango. Ko fuga foli gango sigo. Ko mago be sogodila. cholo ne afie ki ga ko kunta ga bon depuis quand ke do so de la kan ye ka sogo faka fola Akara mo gonjo tala. Aywa foli kalawo. Hobe aketo hobe na kana ma amena soni ndo la. Amena ulula. Na ko gara to mi. Mbe klambe mbe wele la sama. la soni Akara mo so ko yire di tabela jeli aywa ite no even di bolo nyana javi za bien me soni ngene mo fe na la sona
tiga fronto ta ni frato duni ma songuna ni fa dondo namu kipanga bochi ke kokole namu kramo cholo godo abi sonu kramo e mu famuni na parce que mbado ay mu geni e ba koro bela jeli do bi ko man bla do so flani kasara be so ngan so awonyo yo ide aywa wa saraka ta la fen saraka ko ta la ni ko ni ko ni do so nyana mai adala ta ni ne dumo so ko soro ka ta so abigele ade ka gele mo amba ni ce kramo dudugo ko ba wala so ma ka sa fe san kanya me kambi sirala ne be sirani sirabi bolo kramo he mo famuni dugutigi kan wele kadi nga wunyine nango amena bara mo surula zin obejugani korole yoro ay wanteta anga my friend da foli gelaw nam ay fasata ngata ay fasata aya tegene to ni tegene o tegene Waalaikum salam. Karamo. Dudu ga mo bila dudu blona. Fa dugu tigi nyara. Ko monsieur sa. Nyame. Ma wono. On est ta. Ka seni nyuma e. Ka do bi go. Agradi dugutigo ko ala chief ki ya soro dugutigo na san obeke fasambugu ko mo ko na joni la mo ko joru yere mo ko la ambe kili sinjiani badiani be o de bani nyogon chani kiliya o kanga ke makono ambe ta nyogon fe tidigi teme en fait je finis mine dro Sigi ba kera barai wutigi me sigi ba fa sigi wutigi ani ni fuba no me jala bena yoro mongo mela wutigi ayere ti se ka nyefo mela ne yere jatige ko digu ko me wuli ka buli ntaran kunci yiri ko o here wutigi here ma yoro be mi o here nga muruge ko kotila ba shi fote na dugutigi kibara me dugu gona ebe dodo la gona dugutigi alninte dodo ala mi chama do ala barsan sugurala le dugutigi mo be mun ay kon ba do fa fe mana bo dugu ngona fasambu ya no amuru ani somo ani donso dugu mi dawde kala kanda yina fili gara fili che dugu ba yoro ebna tam ay ngum na ndajire to soma ba fi ko basiti la basiti am so nan dew basitu la c'est pas fait tidigi ko basitu la basi mi soro sira la dugutigi o ko nyina samya ko sanko be ka gele de ne yere ko fana tieno sanko nyera samya ko ya jingo be ka gele de
Ayo kulo majo. Odi. Kulo majo. Odi. Odi. Wena saraka pa. Odi. Na mara wulila ka pa. Odi. Bala pa beka. Odi. Suru yana ka pa. Odi. Ha. Balapa bega. Odi. Suru yana kapa. Wara ufa haraka pa. Odi. Ulu saraka pa. Odi. Nenu ufa haraka pa. Odi. Nina mina naka pa. Odi. Balapa bega na. Odi. Balapa bega na. Coba bila. Kaita. Pencet. Dugudugi. Ah, ni ko ni ye mɔgɔ wele. I kan ka fɛn dɔ fɔ a ye. Siga foyi t'o la. Sigi b'an fɛ. Sigiyɔrɔ ko kɔni o man gɛlɛn. An somaw dugumala b'an bɔ. A y'aw sigi. Ne dugutigi n'i y'a ne y'aw wele baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Dugudasiri ko don. Kosɛbɛ. Sɔnniw ma kɛ. Kuma bɛɛ. Fasanbugu yan. Sisan gɛlɛya nana Fasanbugu. Kosɛbɛ. Ɲinan an ɲinɛna sɔnni ma kɛ. Ne dugutigi ni kobilen fɛn fɛn wula dugu in kɔnɔ yan nɔ ne bɛ ci bila o de ma. Bi ne dugutigi n bɛ fɛ ka sarakaw bɔ ka ci bila dugu den bɛɛ ma mun bɛ se ko la mun tɛ se ko la Fasanbugu yan ka laadaw la tile mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan aw bɛ ko kɛ. Kosɛbɛ. Ne y'a ye ne ye moriw wele Awɔ. ka somaw wele A tɛ. ka donsow wele Kosɛbɛ. ne bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka laada la tile Awɔ. mun b'aw fɛ dugutigi bulon in kɔnɔ a ye dɔ di. Dugutigi. Dasiriko bɛ i n'a fɔ jinɛ ko. An somaw ani jinɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo. Cɛw la o tɛ tiɲɛ. Hakɛ. E mana min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan. A tɛ tɛmɛ o kan. Jinɛ ni ala ni kira sɔnna ma n kɔndɔrɔ sɔnna ma dugutigi an bɛ jinɛ ne yɛrɛ n cɛ wɔlɔ ne b'a bila n pɔsi kɔnɔ n bɛna d'e ma. K'a yir'i la ko jinɛ ko tɛ ko nɔgɔ ye mais a t'an kamana gan. Cɛw la ne ye jinɛ joli faga. Hakili la a bɛ jinɛ 400 jinɛ 400 a bɛɛ si bɛ yan. O siw yir'u la. Nin ye tiɲɛfala jinɛ si ye nin y'o kamankɔrɔ si ye o ta filɛ nin ye kuloningɔ ta si ye o ta filɛ a dugutigi a tɛ fa bɔ la a tɛ ka ban yɛrɛ. Ayi a tɔ bɔ. Baramaba si la bɔ. Jinɛ baramaba si. Nin de ye jinɛ baramaba ta ye jinɛ baramaba ale ye jamanadenw ni siri ka d'a kun ala ni sinboba sababu ani ne cɛ wɔlɔ an y'an tɛgɛ sigi a kan ni ka tago ne kan nin y'o si de. Fiɲɛba si la bɔ. Fiɲɛba fana ta bɛ yan. Ayiwa nin ye fiɲɛba ta ye. Dugutigi. dɔ kɛra. Dugutigi. A siw la don a man jama la. A fɔ soma ninnu ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ kɛra ten wa u kana n'a kɛ warako ta ɲɔgɔn ye dɛ u ye warajeli u nana ni fɛn dɔ jeli ye yan k'o ye warajeli ye u tɛ ka na ni si dɔ fana ye k'o fana ye jinɛ dɔ ye kamakɔrɔ si ye. Dugutigi. U k'u jija u ka na ni nin fana si ye dɛ. Dugutigi. N tulo b'i la. N'i ye kuma diya a bɛ diya n ye. Dugutigi. Kuma b'i bolo. Si minnu yiralen filɛ la nin i b'a dɔn nin ye minnu si ye. Dugutigi t'a dɔn yɔrɔ. N tɛ nin dɔn. Dugutigi nin ye jugu ni si de. Jugu ni si de don. Dugutigi bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔlɔsi tɛ mugu ci. Ayi kɔlɔsi tɛ mugu ci o faradama ma mugu ci mais dugutigi kɔrɔtɛ suma bɛ nun na wa jeli suma bɛ nun na. Donso yan tɛ kɔrɔtɛ bɔyɔrɔ ye yan tɛ ɲɔgɔn ɲɛɲini kɛyɔrɔ ye ni dugutigi ko ne mago bɛ n ka laada la ka tile dugudenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ dugu in ka basigi ne y'a wele. Dugutigi o de ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ni morikɛni dɔ sigilen b'i kɛrɛfɛ a bɛ fɛ ka da wɛrɛ bɔ an ka da la tuguni k'an bɛɛ tɛ don da kelen fɛ an bɛɛ tɛ bɔ da kelen fɛ sabula an fana an b'a tiɲɛ ɲɛfɔ a ye
ɲɛ ka kunna ne nka a bi fɔ kamalen i hakili sigi a ɲɔgɔn na mɛn nin tɛ dɔnnibaga la dɔnnibaga fitinin a belebele a bɛɛ ye belebele kana fɔ dɔnnibaga ma ko ni morikɛ ni segin kan dɛ hali sini ko morikɛ ni n b'a fɔ kamalen ka sabali ne segin ka kuma kan tuguni k'a fɔ ne bonya tɛ n bɛ fatiya f'i ɲɛ ninnu tɛ sigi yan n bɛ fatiya f'i ɲɛ k'u bon karamɔgɔ sabali i bolo da i dusu la o soma tɛ ninnu ye kana fatiya la nɔgɔ soma tɛ ninnu ye ninnu de bɛ se ka ɲinɛ kɔntɛ ne ma ɲinɛ ninnu bɛ don ne kan don min na o tun b'a sɔrɔ kalo 2 u y'o de kɛ kungo kɔnɔ basa sogo ani kɔnɔ sogo kan u taara u dama kasi ne ye o tɛ tiɲɛ ka ɲɛ u ma tiɲɛ tɛ n'a fɔra k'olu de nana jama ka kafa ka yada nka bolo min ye siri u mɔla u b'a bɔ ka taa sɔrɔ bolo bɛ bolo tigi n'a ma k'i ma baasi ye ne bɛ dɔ bɔ sira la kɔntɛ ni ne ma taga ninnu minnu sigilen filɛ n bɛ ninnu ku tigɛ fo lima kɔle cɛwala dugu bɛ ma kɛ kukurunin ye sa dugu bɛɛ bɛ kɛ kukurunin o sen fɛ an ku tigɛlen kɔni o ye dugu kɛlen kukurunin ye ayi aw tɛ bɔ anw da la ya tɛ manamana kan fɔ yɔrɔ ye dɛ ya ye dugutigi bulon de dugutigi kɔnɔ gannen don duguladenw fana kɔnɔ gannen don an bɛ yan nɔ k'an ka dasiri ka ko de ɲɛnabɔ an tɛ yan kutigɛli kama dɛ nin tɛ kamana guwan ko ye sa cɛwala ne kamana guwan ko ye dugutigi kana kamana guwan ma fɔra i bɛ cɛw de wele Keyita kana musow wele Fikolo Keyita den Keyita Nafɛnkolo Keyita den kɔni baasi t'i la ayiwa i kun ye n bila ka taa ci min na n nana f'i ye n k'a ɲɛnabɔra kɔni baasi t'i la an ka bamuso faama kɔni baasi t'i la a ka kɛnɛ wa jeliba sigi b'an fɛ i yɛrɛ bɛn n'i sen ma ayiwa jeliba hakɛto b'a la karamɔgɔ komi e don hakɛto b'a la e don jeliba dugutigi baasi jumɛn bɛ yen problème na wulilen don dɛ ne kɔfɛ yan hali e ɲɛna kɛ yɔrɔ ayiwa dugutigi n tulo b'i la dugutigi jeliba naam kabako bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ ne ye ci bila moriw ma ka ci bila donsow ma fɛn o fɛn bɛ se ko la fasabugu yan ne ye ci bila a bɛɛ ma kosɛbɛ bafin yɛrɛ dimina sisan bafin taara jeliba naam dugu dasiri ka saraka ma bɔ kosɛbɛ ma bɛɛ dɔ bɛ na makasi la yan nɔ ko dugu dasiri bɛ ka ko dɔ kɛ dugu kɔnɔ jeliba naam ne bɛ fɛ ka duguladen bɛɛ wele naam an ka sɔnniw kɛ dugutigi dɛ hali olu ko cɛ in mana ka na fɔ yan k'olu k'olu to sɛnɛ la k'a dimine k'a y'olu ka dugukolo kɛ nɛgɛ ye k'olu ma se ka danni yɛrɛ kɛ ka dugukolo kɛ nɛgɛ kɛ kosɛbɛ dasiri diminen don a y'olu ka ayiwa e bɛ fɛ ka fɔ ne nkalon ne tigɛ yan kuma yɛrɛ jeliba naamu kɔfɛ n b'u ka daba da karilen ta ka yir'i la i b'a depuis ni san jɔra kojuguba dɔrɔn de bɛ ka kɛ dugu in kɔnɔ warako tɛmɛra u nana san ko jinɛko ma foyi faamu walayi ne ye fura dɔ san sumankɛ laloma daromali 2 bolo o fura o tila kɛ kasaraba d'an bolo ko ye pitini bɔnna nin na n hakili b'o la mɛ i b'a dɔn aw ka dugu in ne laban bɛ ta ka bɔ yan non kana taa cɛ ko dama dɔrɔn de bɛ ka kɛ yan kojugu kɔni ne bɛ k'a siri yan fasamugu bɛɛ kɛra fatɔ ye ne yɛrɛ bɛna jamana in bila e ma ye di fara bɛ ka don a fila bɛɛ la ne m'a bugɔ koyi i bɛ na faga walayi ne tɛ non jamana u bɛɛ kɛra fatɔ fasamugu kɔ cɛ yafa ma walayi jinɛ ko in de don ne y'a fɔ e ye jinɛ ko de don ko ne yɛrɛ taara an ka ban fila to i ye tɛ ne yɛrɛ ka kurusi la cɛ an bɛ mun na an ka sira ɲini dɛ an tɛ taa n'an bɛɛ tigɛ ne yɛrɛ tigɛra wayi
Ni y'a ye olu ma bila ka taa jinɛ faga jinɛ nana dɔrɔn kɔrɔbɔli le do kɔrɔbɔli le do morikɛ fasamugu ya fɛn o fɛn bɛ kɛ ka fasamugu lakana ne dugutigi sira d'i ma i ka kɛtaw kɛ dugutigi ni ala sɔnna a ma an bɛ nɔ bɔ ko in na sabula dɔɔni tɛ nkalon tigɛ dugutigi ne nana an ka marifa kɔni ɲini o cɛw la i ka samara bɛ min ne ka samara bɛɛ bɛ n sen na ne donso ka boli tɛ ban samara kelen cɛw fɔra musow ma fɔ dugutigi n bɛ kuma kelen ɲɛf'i ɲɛna dugu in kɔnɔ yan ni maaw girinna i bɛ girin koyi n'i nana sɔrɔ maaw bɛ wulu kasi kɛ n'u ye lɛ kasi kɛ don min na i fana b'o de kɛ o sinon e b'a dɔn anw tɛ siran n'an ye sira ɲɛnatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a tigɛ an b'a lafili dugutigi an ca o tɛ tigɛ ka ja tigɛ kama o don mais dugutigi i hakili to a la n y'a f'i ye cogo min na n b'a bila n pɔsi la n bɛ n'a d'i ma an bɛ sira ɲini fɔlɔ donso bɛ yen naso bɛ yen n'i b'i ka kuma la ne m'a f'i ye ko ni cɛw b'u ka cɛ kuma la i k'i da bɔ la dugutigi n bɛ nin da kɛ jawara da ye koyi n b'a da kɛ jawara da ye n'a ma sabali n b'a da kɛ jawara da ye an ka taa cɛw an ka taa Allahu Akbar n fatɔ ma dɛ n tɛ denmisɛnnin kuma i da dɛ nin kuma bila i y'a mɛn voilà kana to ka nin kuma nin denmisɛnnin kuma tɛ ma an ce e bɛ nin dɔn foro daba bɛ min daba bɛ min ne yɛrɛ tɛ daba la dɛ bon taa bɔ foro kɔnɔna la i ka daba ta ka na an ka taa sɛnɛ la i ka nin kuma in bila i y'a mɛn n tɛ denmisɛnnin kuma i da degi mugu ci la yan o bɛ ɲa la o bɛ ɲa la o tɛ ɲa la awɔ cɛwla ɲɛ bɛ nin kalan in na awɔ ɲɛ bɛ na cɛwla mana kalan in jɔyɔrɔ yɔrɔ a ci kana ɲininka dɛ ne y'a sɔ dɔrɔn a ci n b'o kɛ sisan y'a mɛn awɔ cɛwla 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 i tɛgɛ jara a y'a dɔn dɛ cɛwla ne mun yɛrɛ mun filɛ nin ne ka kalandenya wagati cɛwla cɛwla ne What? Simon. Cɛwla ni nin tɛ bogo jɛ cɛwla ka bɔ di tere ta bɔ de cɛwla. Comme karamɔgɔ e bɛna fɔ ko ne bɛna jɔ diɲɛ fan o fan o de y'a ka kalandenya de ɲɛ f'i ye cɛwla cɛwla ne bɛna ka kalandenya de ɲɛ f'i ye. Wuli ta Simon wuli ta an ka taa. Cɛwla bɛ wuli. Wuli an ka taa. Cɛwla ne ni kun tɛ mugu jɛ cɛwla ni kun tɛ ne t'a bɛɛ ban a kun na. Ala Simon ne ma dabɔ a kama. Cɛwla tila in na ja cɛwla. Cɛwla ni kɔni. Karamɔgɔ sama se yan. An selen filɛ ale. N dɔn e bɛ ne cɛ an ce k'ale ye ten alhamdulilayi a taara so t'u la baasi la kɔni alhamdulilayi kɔni baasi tɛ yen baasi denbaya ayiwa aw bisimila aw bisimila n kɔrɔ kɔni baasi tɛ yen baasi tɛ yen denbaya taara so t'u la denmisɛnninw dun ko b'i fo ka tabarika la i yɛrɛ dun alhamdulilayi n kɔrɔ an nana an ka dugu la a mɛnna wa nin y'an dontɔ bɛɛ de n kɔrɔ an ka dugu in filɛ an ka dugu in cogoya man ɲi dɛ cogo di n'a ka kan ni dunan na i ka wuli ka taa dugutigi fo
Ah, o ye laada ye. Parce que ka da kan an ka dugu in na yan. Ne ni somakɛ dɔ karila ɲɔgɔn na yan. Soma in tɔgɔ de ko Soma Bafin. A ye bana dɔ bila ne la ne ma se ka nin bana in suguya dɔn dɛ. N dɔgɔ i mɔnɛ dun n'a ka sɔrɔ ma i ye n faga ka sɔrɔ ma sa. An ka dugu in a ko ma nɔgɔ dɛ. Ja dugu in bɛ taa ni ta kalama. Kɔrɔ i sigi kɔrɔ i sigi. A kɛra n dɔgɔ n bɛ taa min. A kana boli. An ka denmisɛnya bɛɛ kɛ soma kalandenya na an karamɔgɔw nɔfɛ. An bɛ tile an bɛ jinɛw ye o jinɛmusow nana ɲɛbɔ an fɛ. Kojugu m'o de f'i ye. I y'o fɔ an ye. M'a f'i ye n ko cɛya ni saya tɛ taa. Awɔ. Cɛya tɛ kuma dɔrɔn ye. Kɛwale ani ŋaniya de ye cɛya ye. O ye tiɲɛ ye. N'i ma se walafabugu i t'an ka karamɔgɔ ka kuma nin dɔn. N dɔgɔ o ye kuma sugu ye kojugu. Yafama karamɔgɔ. Yafama. A ka ɲi sa. N'i ma sabali n bɛ kɛ yeko 4. Karamɔgɔ yafama o dabila. N bɛ kɛ yeko 7 ye. Karamɔgɔ dabila. Bolo da dusu wa. Ayiwa an ka taa. A ka wuli sisan a ka dugutigi sɛgɛrɛ. A ka taa fɛ. Cɛw k'u kalo muso k'u kalo adamadenw k'u kalo. Kojugu la kari ale fɛn f'i yeli. Ok. Yamina muya dununga ni kɔngɔ muya dununga. Yala kumu tigi man bebe la longo tigi man biya da jago to. Ok. Omida na dinga la nyungu kongo. Buranga kama mima akote ngane man biya ko namu. Da zago. Iko. Ni yɛrɛ kolokolo ye i mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ se ka balo yan cogo min na. N ma fori kuma jinɛ ko in na o dun ko jinɛ ye mun danga yɛrɛ ma ye. Ne y'a bɛɛ de. O dɔrɔn t'a bɛɛ koyi jinɛ in kɛ a bɛ ka mɔgɔ ka foro wɛrɛ a gbana cɛ in ka misi bɛɛ la. An ma kuma Isa ka kɛ. A ka misi bɛɛ dun ka ban. O dun filɛ nin u ka misiw ka ca cogo min o jinɛ ko in. Ne misi wɛrɛ in a kɛra ti tɔgɔ. Ne yɛrɛ ma y'a ni dugutigi ma bolo. An cɛ ne bɛ ka dugutigi bulon de ɲini. Ko ne tɛ dunan yan kow la e tɛ kow kalama a tiɲɛ yɛrɛ la. Jeliba yɛrɛ bɛ ka n'a to jeliba ma jeliba k'a bɛ ka dugutigi bulon de ɲini. Ko mun bulon? Dugutigi bulon. Dugutigi bulon. Dugutigi bulon jeliba i m'a mɛn wa. Ne fa a fɔ dasiri ka bulon dasiri de sigilen bɛ an kunna sisan. O tɛ dasiri o ye ɲɛsiri de. K'a b'i bolo. Ne ma ni fa tɛ fɛ ka don aw bɛɛ la yan nɔ. E ka taa n'a ye mun da e ka ɲɛ fɛ yen nɔ i n'o ye. Ale b'a fa. Nin tɛ foyi kala dunan don. Aw sigilen bɛ yan. Awɔ an bɛ yan jeliba. Ne ka dugutigi bulon yɔrɔ ɲini minnu jɔ ko dasiri ko kuma ye tiɲɛ wa. Nin fana jɔn ye tuguni kamalen cɛ bɔ an san ka tɛmɛ sa ne tɛna kuma ne fɛ o ka nɔgɔn n'i ma bɔ an bɛ nɔgɔso don i kɔfɛ sisan i bɛ na ye. Cɛwale ma dɔ daminɛ tuguni marifa da ye sini bɔ ma dɛ i bɛ to nin na sisan a bɛ tile la tuguni i bɛ n'a fɔ ko i ma dabɔ a kama. Karamɔgɔ n jo t'a la sa ne yɛrɛ ɲinɛna n ko marifa bɛ nettoyer alamisadonyaw de fɛ n jo t'a la. A to yen nɔ kana nettoyer kalanden kolo kunun ne o don na ne ni mun tɛ mugu jɛ sisan kun t'a sɔrɔ ne ka ko banna. Karamɔgɔ kana segin o ko kɔrɔw kan sa. N ko ne yɛrɛ ɲɛna n k'e k'o de n ko ni kala i ye kalan in jɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko ne k'a ci ne ka nin ɲininka o de y'a to ne fana y'a ci. Mun ne b'a ci ɲɛ dɛ marifa ci yɔrɔ ye. N jo t'a la n bolo bɛ n kɔ. Ne k'a lajɛ ba ye. N jo t'a la. Ne bɛna ka kankari dɛ sabu i dun ka sabali ni ne y'i bila mɔgɔ si tɛ ta kalandenya la. N jo t'a la karamɔgɔ. A bɛɛ ni kɔma cɛ. Cɛwale gɛrɛna. Ne ko cɛwale e mago bɛ mun kelen de la ni sɔngɔ la. Karamɔgɔ walayi ne mago bɛ fɛn kelen de la dɛ o de bɛ ne ka fɛnw tiɲɛ kɔrɔ tɛ. Cɛwale ɲɔgɔnna kɔrɔ tɛ bɛ yen i tɛ ko i da tɛ ko i suma bɛɛ.
gan fol jarani re kera chenu namta kungula e ma ante suko faga ko ne ko ngo kungo kono ka ban kungo suko be de be ko ala ni da kasabu yoro en kangarde yoro en kangarde ndo tala sakra ndo tala sakra suko be bol to ko yenne ga do so asira suko wa kuma fa nandi bo kila ndo tala sakra fulani kuma do la yi mo la ngulu ni ndo tala sa wa cholo ni vene benatare fasa muguya mo shite sambi yoro so sambi duru sambi nan duru samu gani shegi ube sambi yoro karambo mo ni communiquer kalabi ne sera to wanglem na jian on e wada le corps sera lié à 16h cholo wori sambi yoro le corps sera lié à 16h 16h ni sambi yoro sambi woro e karambo mena sambi woro fiye bi karambo samu wan folo de la ala bina gele do siki kan do ka gele fotelu be bu kuntegala do ka gele ajuga ko jugu u dabara de be bine ka je iko falita samu wan flana no bina dafa sambi nani na e karambo ala bina finya bonani ndima ka wari shure ka iko sangese karambo ibi ni nyu muso tere jugu ne do khoro o bina gbe sambi samu wan sabana ima no e sambi woro e o ka do sukasi de bilata sambi woro du Sambio ni fefeta ko sambio ro ni saba sambio ro nandoro se ko saraka bola bado awo cholo awo yo be jade mne ni fe ga ne miri jabi cholo mune la karamo cholo ni fumara ka fendo me plula cholo mbado dunga nga shika fon cholo ye mo itu ni fe anga suma gafindo we iko dele ni yan kulula nyana jenoyi karamo ne ko mi o beke cholo be jaye awo beke Kosurantul botigi innal abul chikata botigi la ko shardin ne bortana ko e ala e kana onge shardini ani burula wani ne no ko kigal khel cornel befu e ala kono masoro kigage cornel befu wa in makhoroni ko wal ma makhoroni wa in couscous ko wal ma couscous ni wa illa wa inni pomne tararabu cholo njik e kangarde iga mana kula suma ya meta ni do suma ya kono sa moru ka fe karamo ne filare go uri te muri kutange ngo meti dugutigi ko fana yala yoro cholo kana ni biliku e de la kanye selawa oni aw ye sela doro ayam biri ambe fonola wal ma me warm sen tomola ay ne gum filare go karamo ni ha ne fitina ma me murgalan la re no papier eta tabe anno ay akay ne rem siganta fo ne tabe kuno ne be ga ise kere digi ne ba do shi yana matine la blé e be muguchim nanela ne shi to ma chan ora to ne be feki bolo do abela ne fra ne ba do be klaki yere fra karamo ni abani sa e fle be to ga dimi ne goro manne ne non ibone dans la sa ne beta cholo na sa cholo ni shi sa ne tara jom na gene ga kalandi kebe to ane gan ebe to ane gan to di kalandi ne ba do ne bore wa ete kalandi wara soro blo wallahi ente kalandi wara soro kalandi mu ci la Ntesibo Manche Frakari bitawe zono to duma jamnuwa Bafin Traoré ka bo Sujanna Bafin sona en nyega da nyonga fazambuya Sibo Cheblen koragaju Cheblen kelengelen fasambugu no do mene nga ibijo tiwere bawna min to folo dasiri ko keleno ka on kamana go on bo nyana bo okuma tala ijo anga nyefo ni nakunu sabu akuma foran ki ni doge bu ya miri do so werete dula somate ete aiwa sabali mun kelen kama nyuan ko tese ka ne darote sabali kushi mi bulo o kana play kuna ko sumay ete sumay kana joni mali famba de ete fushi simbo zera ni je jati fajiri taga ninga kamale agara to di ebi yera ti de simbo ya fa nsoni ya fotama ebi yera ti simbo Ono ko na fura ki ga koto ko ki to simbo ya fa Simo nyuan wote se ne daro gese ko kuma ta kijo ki be ne daro tege aketo na memmi fiya ka danima
ima ko ba ate se fla kama ni tira yo wore control to soni ma salo to soni ka mo ko tumbe ko ni e to anyo wore ni ni kuzi masema ndi ko ke ni da ko ya simonedi inya bari da benni ko kamale be na fa istiga nunu ne nga abe ko iti yera ma onye be fen menane la sisa sabali fen min bilay ta don nga ne bafi ne ba don ere soma bafi yere ti ke ga na ne faga nga itisi mishidente wara do nga baba do nkono na nyera ire la sisa Bafi. Koloshi mine. Kabla bafanya falala. Ayata kushi. Alami no. Mi kofe anashira. Atiala mi kofe. Kramo. Bafoni asale. Fini ça a été fly. Ay kilenge kapa. Kramo. La ko tieni jarane bi. Yeno sutra de. Le kunte. Bafin ko. Sisa ma soro dawre bala kali. Ay bafi obori yele la. Sabula bamono ko kala. Ala to labla. O che. Wa bafi ne be sirani ni. Akolosi jangata. Obeke. Kramo. Yere la. Muru ni sumo ame ɲɔgɔn dafa kan sɔni Bafi o bɛ kɛ o karamɔgɔ bɛ wale fo ni karamɔgɔ tun mana bi kuma wɛrɛ tun tɛ foyi Hey! Meja! Ayo siap lah! Tunggu berana! Hey! That's all! Ini kau! Wani! Not more! Dudita. Topale. Ayam tangga tunggu udah kena lah. Itu semua nggak boleh. Ayo ayam tangga tunggu dah. Ayo kena bo. Ayo kena bo. Jom. Dusuba. Mereka dusuba yang main dusuba. Jangan ni dusuba yang main. Dusuba.
butike dusuba ya mayinde dusuba jabegani dusuba ya mayinde dusuba yuwari jani dusuba ya mayinde dusuba jabegani dusuba ya mayinde dusuba demizani dusuba ya mayinde dusuba jabegani dusuba ya mayinde dusuba Tolo, nabo, nando glita. Akene bo. Furu ne bla wuli kene la sa. Falini. Akai je pegati gazo. Ala sore yana. Sanguko baba ni na boy. Papi map. Yo pitinga yo bali sana, nan pitinga yo bali bani. Na pitinga mo la mare. Asma di papi ma. Ni papi wo ga be kuma be pasa bubu tuso gulu be bunga be fagana murugulu. Papi yele ka dalu Mais akaida komi chablo khoroge nana mbo kutege ka yiraula ko ala ya sangulo ni dugugulu da ko ne fana chabli da ka yira chabli khoroge la chabli na khoroge ye mi ma kulo to ama kulungala to cigarette wala tamanga tai ko ne ka kuma fana